Sulabo anga songora fuli be kanisi kata obela gile mani watina amba jala ka fo ambe anga jamukan kene ka no ye dame bi dame kene ka ani ngono fo nyongo soro no ye Segwa Traoré ale re sigro be me katima wa machama ye atome nga o ma kame ngonika bi ana bina je ka boroke ngoninko e kibaraka doso ga kene konnana Segwa ama fo idan so niko e Segwa Traoré e re join feseno idan so niko ninjara ne Segwa Traoré mbibo maba o maba o be duila fe o duila kulukoro de bo o mara ne mfati balolo membabe ngonifo kono no ne de kera kati sigiba ala sigiro latige katia kanga kati sigiba aywa ni nyinga ola nyinga adresse complète de ko di ima akadoni wulula maba aywa nga ronsuma yoromi no nga circuler stress ake o de duela yi bo duela fana kulugoro fana de bi duela mara nga ne sigiro era de benem do kati samake buguma mengoni ngo era kono no misika fo nyingo ne era kala dugumino e mundugula o be bagenda fe Segwa chendo ibe ngoni fo ngamba ikafo ika ngoni fo la ibitoka kurane kulodo fo yali kalanta saka iye kalange folo yani kaka ngoni fo la wa tari akunya bichugudmena o jaranya barne wulula dugumina ni wulula dron yudo femna mur kalande bon mur kala ni do ni kala asenzera ka Qur'ana jigi ka kitabu dama kala Qur'ana kula manake chugo ni doni ndola manake chugo ni magobe haya muna ka ke ka pumala teme ibise ko lufo rabkana doni kadaka ye kalaminge not na ke fuwa o hagli not se ka bela surtout ne sera nouveau mina o nouveau be mo permet ka don ka o nouveau ka mo wajibiya nebise ka haya mun fo ikase ko lufo Segwa amseka don ngoni fo ere don so ngoni fo akanu na ne na chugo jmena iduna na chugo jmena fezenu o jarane mo cité de courant ni dokundila kasro sababu jmen fe 81 ne de ngoni dozo ngoni ere nyela 81 wati jambate de ne ngoni nyena 81 menye dozo ngoni e domina nye ngoni mumbe ka fo olu chelama de bene nyekoro abe ka fo mum fana ka olu fana chelama de bene nyekoro vraiment ado ne maseka sno ngoni jarane mais ma fo ngoni fala nunu nyambi ke ngoni fala ma fo medo ma afo mo medo ngoni fala menere na décision ta nyera kungo fone ka ken ngoni fala fone re de ka ngoni na hal ne tama fo mo ka fone ka ni fo ka nyera kungo na je mbe kuma jeno tike ka akula kwa nana do ngoni forote fesenu kuma chama de bo kono mbora ya kata mundugula katango ni glanyere kunyi katoka ndodo ninkalala kando do ninkalala kana ke kamlengo ni fola bon bagenda arrondissement ere bela jeli ere nanandosa ka ere kesa ngore mana wuline suwa maye ala adama donde sawa 85 wasoro chakoroba do be mbulo mundugula ko mafindo o de sale o doni nye dozongoni fo iba fo ko ngolola ni dozongoni mo man kala olare
ni de do songoni fo mafin do shukna ka ta do kaburu kono o kera mamu nyana o balole ka chaw sale se ni bingalo ndike ba fo kanga dugula o kera mundugula de mundugula tane dugue ma ba ele dugue men ngoni de kala la mundugula ka fana balole badembe min gara mun nyana fana rubi o 85 la chagorba mbane parce que chagorba ndu nyira ka jino tigero chagorba nyin kala je fen jamana no admadiyan nasrawo ani gindu nasrawo ani moleviana yere kan ki yere protéger chogo mina no ye ka lakana e o ayen kala o chamana donc kanto kala jaere kono no chagorba nana sa muna nana sa demsania mo intigla tigera kuju ni ngoninta ko bla kerefe ndara manandali ndale la manandali nye sanamando ke 88 encore nglara kan goninta mandale la manandali nyi mecho kala parce ndara conducteur o kala ka machine no ngala no e bulldozer tracteur bo ani dinapago ani albert no ani garaderu ka chargeur nye certificat woro de soray parce maton bigari tumbala bon o certificat woro sorole ni meche ko njo fana tuguni ngoni ngo nana hakilla nglara ko deta kadamne 88 la 8900 ni bara bejo kan ni singoni ngo mandi bara wara kana o do ne nyaayira Allah taala la kufla abi fone suguba ma ayatun cheni ndeso ube ayatun wari bafu ngonina fone ka duso ngoni ka fendo jino afana ka koba otige ka baba otige faisons ngel la yini minga ala fa mseka fo Dieu merci aujourd'hui ala o kene kango idan so ni ko ambe juru do la me fro ame chikala ka rasul la me wala do ka fo ani seguba trawre do ko mago segwani do sungoni fodo anal libi nyugo ni wachina dame kanaka seguba ame do saere hukumu kon nana sa joroj membe aw ngoni fo la do sa keneka ida so ni ko o jarane fazeno ningo jaranye sababu jumena ngoni fola joro de kabo doso ya kono katema mo chama ndeka keni ngoni fola joro kabo doso ya kono katema mo chama nga parce kadaka doso tisaka nyondala jeke ngoni fola tala ngoni fola te doso ka nyondala jemina oyuka benga de ka fa anga ninge o benga mi ofana tsika ke ngoni fola era fana ko ngoni fola donzo ya kono de comme jusi sharia mi donzo ya kono ni ya ko ne sharia ça fait comme msaka nyefo jamanya no ka famya tum na parce kuma ka gelen kwa ni be mananga fo sisa adama don klale ndo fly do be bamananga shuga do bamananga ndo ka famya tum na fika famya a nyefu yanate juju beo afol mako sharia tigila mo ngoni fola be dozo ya kono te kwa sharia te dozo ya kono jeno tigaro minde ngoni fola utay donc oyorola ni yenyi ngawla mo le vient faire face au doye dozo de mayen ka keleni ngoni fola tise ku la fraka bonyo kono kuma nga wuli dozo ya kono ka fo ko ngoni fola tise mina atise mina e jumei ni sugo de fagara do ngoni fola ka ta a constate sugo jugo na fagara pumo kono ngoni fola de ka wele ka ta constate fait ningu ngoni fola sharia tigi ni ya mesisa ko dugudo dozo ni do fora nyongo ali man ka wele folo ngoni fo sharia minya fora nyana danguno mi fona anyana ngoni foka iba keti ibe
wuli k'i ka ngɔningolo ta i bɛ taa ka taa dugu in donso kɛ k'a fɔ ne nana bi su baro kɛ a n'a ka dosoba ye n'i ka dosodenw ye dosoba fana bɛ ci bila dosodenw ma k'a fɔ karisa nana k'a bɛ bi su baro kan ye n'o nana min b'i fɛ i bɛ se ka min kɛ i bɛ se ka kɛlɛ in ban ni wajuli kan min ye i bɛ se ka diɲɛlatigɛ yɛrɛ fɔ k'a nɔgɔya cogo min na ka donsoya ninnu fɔ k'u bɛɛ bɛn cogo min na i b'o de fɔ ngɔni na f'u k'a ban fo donsow ka jɔ ka kisi u ɲɛji la k'a fɔ ne ta banna k'a sɔrɔ a ma kɛ ne sigi ka fɔli ngɔnifɔla ka ɲi ka se k'o kɛ n'i ma se k'o kɛ i ka ngɔnifɔ kɔnɔna na ka n'i jate ngɔnifɔlaw fɛ parce que i tɛ se ka kɛ ngɔnifɔlaba ye duti b'i la o i mana taa diɲɛ yɔrɔ yɔrɔ i sigalen don i yɛrɛ kun na kɔrɔ k'i se ka ko dilan kɛ kɔrɔ e tɛ se ka ko dilan fɛsɛnw ni fɛn jumɛn bɔlen ɲɔgɔn fɛ komi jeliw ka ŋwaraya n'a fɔra jelikɛ ma ko ŋwaraya min b'a tɔ dugu citɔ ka t'i jɔ ka dugu citɔ bali k'i jɔ ani cili cɛ ou bien furu tiɲɛtɔ ka taa furu tiɲɛni bali k'a dilan a dabara la ka sɛgɛn f'o ma ko ŋwaraya ɲɔgɔn dɔn ni jeli fana tɛ kelen ye n'i sera o nufɔ ma ŋwaraya bɛ da i la bon n'i sera o nufɔ fana ma ngɔnifɔ fana la normalement i ka ɲi ka wele ngɔnifɔlabaw fana fɛ e ka ɲi ka bila ka taa cɛbɛnbaw lajɛ parce que i ka erreur man ca non ɲɛ bɛ n'an bɛɛ bɛ ngɔni fɔ mais ne yɛrɛ delila k'a ye ngɔnifɔlaw yɛrɛ ne yɛrɛ ni mun ye génération ne b'u ye u bɛ ngɔnisen dɔ ta k'a fɔ yɔrɔ dɔ la quoi n'a ma ɲi ka fɔ ye an da bɛna don la an da bɛ se o yɔrɔ de ma sisan seguba an b'a ye k'a fɔ ngɔnifɔ a fɔlɔlama an tun bɛ min ye ani bi na a bɛ cogo min na danfaraba b'u ni ɲɔgɔn cɛ i bɛ ɲɛfɔli k'an ɲɛna ngɔnisen minnu bɛ yen ani minnu kan ka fɔ waati minnu na olu walawala an ye ka sɔrɔ kɛ ngɔni kɔni donsongɔni a mana sigi maa façon bɛɛ b'i bila kɛnɛ na wa ngɔnifɔla bɛɛ bɛ ngɔnisen bɛɛ fo n'i bɛ se k'o yɔrɔ walawala an ye fese n'o diyara ne ye safɛ ɲininkali kɔnɔna na juguman tɛ i bɛ ɲininkali fɛn o fɛn kɛ pour que ngɔnifɔ kan a ka ɲi ka jaabi i ka ɲi k'a dɔn parce que n'i ye nkalon min dotɔ ye da a bɛ bɔ ngɔnifɔlaw de da ngɔnisen yɛrɛ ngɔni yɛrɛ bɛɛ lajɛlen bɔra ngɔni jumɛn na n'u ko ma ko siraba kelen ngɔni dɔnkili bɛɛ lajɛlen de bɛ nin kɔnɔ a dɔnkili bɛɛ ngɔni yɛrɛ dɔnkili bɛɛ bɛ nin kɔnɔ ngɔni dun man ɲi ka wuli ni nin tɛ i man ɲi ka wuli ni ngɔni yɛrɛ ye diɲɛ na ni nin t'i bolo i bɛ se ka wuli ni ngɔni ye k'a sɔrɔ a t'i bolo ka da ka parce que nouveau min b'i la o don i bɛ se ka fɛn dɔ dilan k'a sɔrɔ i m'i sinsin ni nin ye o bɛ dépend ni nouveau yɛlɛlen don ka se degré dɔ la komi fɛn jumɛn ka di mɔgɔw ye mɔgɔw ka ngɔnisen dɔnlen komi ntana marasa dankɔrɔba ɲansa ninnu janjo n bɛ janjo ɲɛf'i ye janjo ye ngɔnisen sugu dɔ de ye janjo ye a ngɔnisen bɛ k'a fɔ cogo min na a taradilen de don sinon a tun tɛ nin cogo la ten fɔlɔ dɛ i bɛ se k'o juru ta kɔrɔfɔ jukɔrɔ n bɛ se k'o juru ta kɔrɔfɔ jukɔrɔ parce que ka d'a kan janjo yɛrɛ fɛn jumɛn ye a yira ngɔnifɔla yɛrɛ jumɛn na an y'o ye yɔrɔ la de saran yɔrɔ parce que n bɛ modernification caman d'i ma mɔgɔ caman bɛ ka jurusen caman fɔ sisan ale de nana ni moderni ngɔni yɛrɛ k'a moderni ka jurusen caman bɔ ngɔnisen ninnu kɔnɔna na o daminɛna ale la ka na ɲɔgɔn tɔ ninnu filɛ nin ye olu tun tɛ se modernification na u bɛ su ba ngɔni kan k'a yɛlɛma yɛlɛma ka na jurusen kɔrɔba ninnu na mais ala ko tiɲɛ ale nalen ale ka sanga kɔnɔna na a sera ka ngɔnisen caman de inventer bon ko seli anw fana mɔ sisan komi anw ye ale ka kalandenw ye ka jigin ani mɔgɔ caman bɛ ale lamɛn denmisɛnnin caman b'a lamɛn anw fana ka espérance nana bonya anw fana ye ngɔnisen caman de bɔ ka fara ngɔni kan janjo jurusen i bɛ jateminɛ ngɔnisen dɔ bɛ yen u b'a fɔ a ma ko ko ngɔn man ɲi ko ngɔn dɔgɔlamuru man ɲi bon o dɔnkili min ye o ni ngɔn man ɲi b'a dɔnkili yɔrɔ de ye janjo jurusen de bɔ a la k'a dilan ngɔnifɔlaw kulo bɛ n kɔnɔ n'i y'a fɔ cogo ye dɔrɔn i b'a dɔn bon o yɔrɔ la o janjo
janjo in bon miriya sugu jumɛn k'a da cɛ dɔw ye olu ye koro gilenge ani warafaga tɛ kelen ye mais kuma jara o kuma ma ja u bololonkolon tɛ don ka bɔ quoi donso yɛrɛ kɔnɔ olu tɛ sira kuma ɲɛ tile kelen donc o yɔrɔ la n'i ye ɲininka o janjo dɔnse dɔ ye mais n'i ye janjo fɔ k'a mɛn dɔw yɛrɛ b'a fɔ a y'a sigi a y'a do tan a y'a bɔ tan non janjo bɔlen mun bɛ se ka taa janjo la mun bɛ se ka taa cɛya yɔrɔ la min bɛ se ka taa kobilenw kɛnɛ kan mun bɛ se ka taa kobilenw kɛnɛ kan i dalen ni sigilen kuma ta yɛrɛ man ɲi ka bala a fɔli ka ɲaminɛ ne bɛ taa ni saya bɛ yen ne b'a la janjo dabɔla o de kama n y'a mɛn ko janjo ka gɛlɛn mais o janjo a fana faamuya maninkaw ka ngɔninsen dɔ bɛ yen komi anw fana ka ɲangarama fɔli olu b'a fɔ o ma ko janjo tɛ kelen kɛ u tɛ kelen ye parce que juru fɔcogo tɛ kelen ye o olu ta ye simi ye ayiwa segukaw fana bɛ yen olu fana bɛ dɔ fɔ olu ka janjo fana o ni maninkaw ta fana différence b'o la parce que olu fana juru fana n'o bamanankanw fɔcogo tɛ kelen ye bon o bɛɛ lajɛlen de b'a la f'i ka nin différencew de dɔn bon n'an bɔra yen dankɔrɔba ɲansa ye fɛn jumɛn ye fiseno ka ɲi ka fɔ mɔgɔw kan o tɛ warafagala dɔn fɔli ye o tɛ sigi fagala dɔn fɔli ye dankɔrɔba ɲansa yɛrɛ donsoya yɛrɛ kɔnɔ dankɔrɔba ɲansa ka ɲi ka fɔ jɔn kan mɔgɔ min bɛ se diɲɛlatigɛ rɔ donsoya kɔnɔna na a ta fɔra ko karisa t'a la a ye fɛn dɔ bɔ a ma si dɔn mais a kirilen dalen don u taara ta kuma yɔrɔ ka na ne mɔgɔ min sera k'a lawuli k'a bɔ yɔrɔ k'a kɛnɛya k'o ɲama fifa ka bɔ a la donsoya kɔnɔ c'est comme an b'a fɔ ko sulakunu donso a bi balo n'a ti balo min bɛ se k'i jɔ k'a bɛ balo k'a diyagoya hali n'a b'a si falen yiri la k'a kɛ o yiriw fana ka giri hali marasa dɔnbagaw ma mais n'i y'a fɔ dɔw ɲɛna olu b'a ko fɔli tɛ marasa kɔfɛ ou bien fɔli tɛ ntana kɔfɛ tiɲɛ t'o ye dankɔrɔba ɲansa dɔnbagaw fana bɛ fɛn dɔ dɔn marasa dɔnbagaw tɛ se k'o dɔn kogoyo dun bon kogoyo ye somafɔli de ye munna kogoyo ye somafɔli ye kogoyo ma ɲi k'a fɔ somakɛ yɛrɛ ka ten n'i ma kɔmɔ kɔnsi 7 yɛrɛ kɛ kɔmɔ kɔnsi 7 ye jumɛn ye kɔmɔtigi salen kɔmɔtigi salen o cɛ 7 o kɔnsi 7 f'i ka y'o yɔrɔ la ka t'o kɛ n'a fɔra ko ka taa fɛ i yɛrɛ kɔmɔtigila man bɛ taa a kɔnsi 7 de kɛ n'i ka kɔmɔ ye ni ɲuman sera ka bɔ o la ni ɲuman sera ka bɔ o la normalement kogoyo ka kan ka f'i kan parce que fɛn dɔ man di e wolo la bilen n'o bonni fɛn ye dabali kɛ man di ka fɛn caman di e golo la bilen donc i kɛra nkogoyo ye o bamanankan kɔrɔ de y'o ye somafɔli de don ɲɔnɔ donso ka fɔli tɛ o cɛ min kɔgɔlen somaya kɔnɔna na a bɛɛ dɔnni bonyalen i la fo k'i yɛrɛ mɔgɔ k'i yɛrɛ fɔ ko i ye nin cogoya in nɔ o bamanankan dilanlen de ye donso ngɔnifɔlaw fɛ ko nkogoyo ayiwa Seguba an bɛ juru dɔ lamɛn fɔlɔ yanni an ka taa ni ɲininkali ye Seguba sisan an y'a ye k'a fɔ ngɔnifɔyɔrɔ la wale caman bɛ kɛ i n'a fɔ i da sera jurusenw ma fɔlɔ ngɔnisenw tun bɛ min tun bɛ labɛn donsobaw ye donso denmisɛnninw t'o dɔn nka an bɛ don min na ko bi an ka donso ngɔnifɔyɔrɔ la juru mana fɔ cogo cogo hali minnu ma deli ka taa kungo la ka mugu ci u bɛɛ bɛ kɛnɛ kɔnɔ yali mun nana n'o koɲɛw ye ngɔnifɔlaw de bolo tɛ kisɛ kan wa tari donsobaw de bolo tɛ kisɛ kan ngɔnifɔla bolo tɛ se ka kɛ kisɛ kan donso kɔ n'i ye fa ye ngɔnifɔla la donso ka fa dolen dɔ la n'i ye ngɔnifɔla kɛlen walijo ye donso de b'i kɛ walijo ye mais i ye ka yɔrɔnin min fɔ sa o defo tɛ donsow la tɛ somɔgɔw la a bɛ ngɔnifɔla de la ne yɛrɛ ye ngɔnifɔla ye mais i ye yɔrɔnin min fɔ sa o defo ba de bɛ ngɔnifɔlaw de la i ma ɲi ka ntana fɔ mɔgɔ kan e t'a ka warafaga kibaru kalama i t'a ka kojugu kɛlen kibaru kalama a ma deli ka kojugu kɛ ɲɛna mɔgɔ ma deli k'a f'i ɲɛna fɛn y'a maɲɔgɔnlen tɛ dɔrɔn ko parce que ko a labɛn cogo cɛ ka ɲi ka se k'i suya ka tɛ dɔrɔn ka ntana fɔ a ye ni y'a fɔ ɲɛna a b'a dɔn dɛ a m'i bila a la o
wa basi ti wala fana a basi bora la obe o ndana tise ka do ni ma kun fo ndana e bengande adumi don ami domine ko bi ka soro kuma fo de ami ma fo ta don ne te fe mi don ni ne a fe ka ne ya do e fana ta don obe mungela ne ta don nyona sharia ba la o yani ka wuli ni ndana yere folo kwa ka fo kibi ndana fo aduma de ka ibi jo folo dakuru nyewulo flamba ndana kuno no ne kan ko fo mo yi ojman ywe c'est comme quelqu'un qui sinsi afumene chuko yere folo le ba fo kon tiendana mangani ni ndana ni mi foka nefe nya do kondrongoro ka do sanena koro ka do mande mor koro ka do zuba shu koro ka yira dangunjina ula ka yira shujugula ni ndana do ni bi wuli ndana ba do chugoro ni enne kan ndana do ka soro ma dongo ke jeno ti ma ko gilan fasi ke jeno ni fen fole nunga ni to bisugo ka ko be detay o bole ngoro koro ni ya do hal ni musofuru musoni ngana de bolo ni en yoda dugu kolo la ça fait ba damene jeno ti daga jugu fon fen do bo defo fesen ni ma fe min kalange ti se ko de don parce que ma to nyeyini o ngoni te drone be sa fo chugula mba fo me korfo do be ngoni fo fanaro fi kati sigide mo de ko nyafinyana ni ndi fote ube ni bi fote mani ngoni ke drone ba ka fo me mbalo nyina ro me mbalo soro problem tala donc ni babi jala ke ngoni se te bulu ti ibisa min da faro nan no ibisa ndana finyana kana chamanga ni fo fe ngulle ki sugula ro toy o doke parce que ne bara tep mabe ka fo yo ndana tep mabe ka fo yo ndana te fana ka fo ko shuda mena folido ngoni volo jati mene ale tegere kulo gwanzana mshinga fote ndana to fe yo ndana yere de ni chekorobo were basigira dugu klafe ka da mena shu 2h à 3h 4h e bin ndana ta ka chewo wulumo ni e chekun non parce que ne ka yanga se karsama ni ay karsa sira ka ngene ka yanga sama parce que ka fendo nyenyi na bara alibi ka do franga chiaka ube ne ka karsa deli yorote be fana lawo ne ngone fo karsa ga wakile mba kun ko dia ube wafla bwa kun ka dia e ka singa ndana fa gate wafla don folite ube wakile don folite afola era de ibi jati mina ko wartigi don folite ko sanu tigi don folite muso tigi don folite denyi mbolo o don folite ngadi ji o don folite sarama don folite saranda don folite ko fika don go kai ka balo donc depuis mais e ka fo wartigi mi go e mi dabara fo bay kan ga tige yere kuno donc nyangara de ni jugo o be chugo na marasa beti o beti dangoro banya sa beti bi ta dangoro banya sa fo mo go yere masika yere bokuro kuma te ma wore man ko ka nya dangoro banya sa ndo o ti se ko ko non nyebe suma la bi bama ko suma daka ba pe anga dangoro banya sa ndo do so ko te dangoro banya sa do suma bama ko ya nim se ko mi fi no da cheklen be bama ko ni bama ko be o cheklen parce que tasolo comme si wulo flan ke nyana o ne re nyana ne re mi ni afo nyana ni mo ko muna kini fo ira biseka detail de kasolo tasolo ma fenvo bone yoye mise ko fofo na wochi mais afala ne na ko karsa tumi ninge e afo ka te chento yo atumi ninge me esi akere ere nyana ubi e a medam na be da sababo ubi abe dan nani bo chema yanka kula kele ni da sabama mi fi na odi la ningongo ngone vola do zaro commissariat ki fika donde nyane tisika fana kele mo e se ko ame juru do la me fo yana ngata mani krofa
Cikɛlaw ka lamɛnbagaw, an b'a jira k'a fɔ an bɛ danbe kɛnɛ kan nin waati na an ni Seguba Tarawele n'ale don sɔngɔnifɔ ye an n'ale de bɛ ɲɔgɔn fɛ. Seguba, sisan an bɛ don somayaw ka ko la, donsoya ni somaya an bɛ don min ko bi an bɛ somaw ye donsow ka kɛnɛ kan, yala nin bɛɛ lajɛlen ye kelen wa? Fɛsɛnu n'i ye ɲininka o la n bɛ se ka yɔrɔ dɔ fana f'i ɲɛna o kan. Ka d'a kan adamadenya la u bɛɛ de ye kelen ye, dafara min u ni ɲɔgɔn cɛ n bɛ se ka n da don o la. Parce que n'i ko mɔgɔw ye kelen ye ko nka ko danfara min b'u ni ɲɔgɔn cɛ, danfara tɛ yen dɛ, mais sababu min b'a to ni mɔgɔw bɛ a fɔ ko u tɛ kelen ye ou bien u ye kelen ye, f'i k'o de fɔ mɔgɔw ɲɛna. Sɔsɔli tɛ ban ko la fo mɔgɔw k'a dɔn. Ɲininkali in bɛɛ lajɛlen kun tɛ aw fɛ ko min y'a kɔnɔ k'a dɔn. Donso n'i ye donsoya kɛ k'a ban, retraite tɛ donsoya la. Donsokɛ a bɛ fura min bɔ k'a yɛrɛ makara n'o ye kungo kɔnɔ, ka kisi jinɛw ma, ka kisi sajugu ma, ka kisi warajugu ma. N'a kɔrɔla o fura kelen a bɛ se ka o bɔlɔ o bɔ tuguni k'o kɛ buna adamadenw fana furakɛ, ka mɔgɔninfinw kisi fɛn caman ma. An ka somaya yɛrɛ an k'o da fɔlɔ yanni an ka so ma. Fɔlɔ la ni a tun fɔra ko ɲamagosi ye karisa la, i b'u kama k'an k'a ta ko ka se ba karisa ma, ko komi o donso kɔrɔ ye, ko ɲama fura bɛ sɔrɔ a bolo. N'a taara a yɛrɛ bɛ sɔrɔ dɔw b'a kun k'o kɛ k'a mun. Mais o bɔlen kɔrɔ kɔfɛ ni den banala k'a fɔ ko kɔnɔya la ou bien soit ko bana de ye karisa la a ma si dɔn, i b'a ye u b'a ta ka taa n'a ye donso kɔrɔ de sɛgɛrɛ. Ko komi olu ye kumotalaw ye ko ani kumofɛnw na kɛ ɲɔgɔn na, a yɛrɛ fana ye min dɔ yiri la a bɛ t'o bɔ ka na, ala b'o dɔn ni sababa bɛɛ o bɛ kɛ. Mais ne tɛ se ka taa kuma rɔ, i baara de bɛnna o yiri bɔ ma, n'a a tɔ nana somaya kɔni na sɔn parce que e tɛ taa kuma rɔ, i bɛ min bɔ fana a tɛ kɛ ka sogo faga, a bɛ de kɛ ka mɔgɔw furakɛ. Ni donso kɔrɔla a bɛ se ka kɛ somaya kɛ. O donsokɛ kelen fana o de bɛ donso denmisɛnw fana bilasira ni yiri ye, ka taa kungo kɔnɔ donso denmisɛnw bɛ taa sogo faga ka na. O y'a dama sira dɔ ye. Kɔmɔko min filɛ anw ka diɲɛ laada de don, kɔmɔko laada de don. Parce que kɔmɔko ye laada ye cogo di, n'a fɔra ko karisa ye kɔmɔtigiba ye, o tigi de bɛ se ka karan furakɛ. Bon n'o bɛ se ka karan furakɛ, karan ye fɛn jumɛn ye? A k'a fɔ ko nin ko in ka ɲi ka se dugu ma ɲina, a ye nin saraka in bɔ o b'a latɛmɛ, o y'ale ka baraji de ye. Karisalakaw ka du bɛ yen, n'u ma nin saraka bɔ ɲina u bɛ baasi sɔrɔ, ou bien n'u ye nin saraka bɔ ɲina ala b'u taa ɲɛ, ou bien u bɛ nin sɔrɔ yen de kɛ ala bolo. Kɔmɔtigiw de tun bɛ nin yɔrɔw de fɔ fɔlɔ. Ou bien i yɛrɛ i bɛ taa, e min ye gatigi i bɛ se ka taa kɔmɔtigiw bara u la kɔmɔsi dɔw la, ka t'i ka ga kibaru ɲininkali kɛ ni ko tɛ du la, ko tɛ du denw na i bolo, parce que du yɛrɛ fɛn bɛɛ e yɛrɛ de ye. Ni saraka min ka ɲi ka bɔ san kɔnɔ kɔmɔtigi b'o f'i ɲɛna i bɛ n'o bɔ. Mais u nana mun kɛ min bɛ somaya kɛ bɔ o yɛrɛ tɛ somaya dɔn. Nin kuma ko tɛ dɛ, n'i ma da la i bɛ se ka taa dɔ ɲininka k'a ka somaya ɲɛfɔ, a tɛ se ka fɛn f'i ɲɛna somaya kan o. Parce que olu ɲɛna de n'i ye boli sɔrɔ ka kɛ bolitigi ye i kɛra soma ye, non non non. Walima n'i bɛ bayɛlɛmali kɛ. U tɛ se bayɛlɛmali la, u bɛ fɛn min kɛ bayɛlɛmali tɛ o. Bayɛlɛmali ye fɛn jumɛn? U bɛ kabako kow kɛ kɛnɛ kan dɛ. Kabako ko mun filɛ k'a kɛ kɛnɛ kan yan'u ka na nin ye, u ye maaw tun bɛ nin kɛ yan nɔ, arada ninnu n'an bɛɛ ɲɛna.
me fendo le fina sezeno ni bama ile mali keri yana jie do zo ere fe ha wallahi wati bo dibiro o kene kangoy ere kan gon fa kon nana iyo somo yo minu misi o na nyugona na ere tigele do aka ka fa kulu de somo yo ya awali ado kinyana bisi ko don lokali misi ko do finyana ke bamako ya tede menyi ka mi finyana kwa bamako ka obo do ko neti kalo sitige nyi kono ni sirata na so ta tigi do mbis ndi afi membe ka finyana ku jona ni rase wa fleni kwa ni fengene nyana ni reality te dron ni ala chane bi doya parce que kadamu nga parce que dimsanu nga femi nga chekoroba de mayaka ni jo kibi no mo langulo ya ko shugu ka chekneka abi logo shi abi dobe red valeur la mo nyina kisile nouveau mino e manana dimsani ngoko keneka yale abi dobe ko ni garilla mo bulo busri bebe wasulo somado ne de laga boumene sangare buya famguri kona te ka yoro la bamako kono ya bamako sangare buya nya mena kuluningo ya au nyongo de ka kuluningo mi fule bamako dafe sama yoro la ayaki o te yoro fla fole bamako nye boumene anzira yoro do rangwa mongo bu ko ha netume somo do folo lutume mo fagani daro ko gese gwanza ka suru makoroteta ngame binia ni ti yala choko chede dogo yale ngone dunangani fora jatiki ko ijigide Allah taala mo de tifo ala de drongo ngone duna fora jatiki ko on fora somo ko me munyi somo yo lu fana mangoni ndo mangoni folo na le me envolé somo ko doni kala bane fisino ayi joro ningelo no ako akluna ko o forum no dron ay ndori wolon flan wo ka bo akono ko fono ka bo akono ndorube ku pamba keneka kaka kuta ka fifa ndoru dombe jero ro mo sima yoro do on ndori yo ndori wolon flan de ko mo shida ko na ko mara obusribe kulo bisaba ni kulo duru aleka koma wulle koma sana shukele kene na kulo bisaba ni kulo duru ki to koma gende ka shukele ka kulo bisaba ni kulo duru kuma be mana foga mo fese ne wulo kuma majanya ma dongo ngon dura ngon fara mame me haram ne be chere rodo nuna tisaki to tisaka sanfla kene isangelen kene dajeno tigero ni tika kudo kene ube ni tika kudo kene ube ne dana yoro dotila ibe mo chama to ko ikangona ina fo blong balo ni anyo kono yali uluye wali ajmonke ebi munu to fo ebi sika do ka wali ado fo ani samantara marko nu na anyo kono bombe mo fiena mbe ible ka mo nyininga mo bisika ko shiri kuma manake chugo père jagte bi rajola bi père jagte nyininga ko yali ko blongo mbalo joni mindu me bokotuba kallatru ka dai sigi yorla ka kojo karo sisa ni minya chiefa kono ya kasure mawuli ka bota bolon fefe haramu blongo mbalo aw kananya no chien kelende chien flaté dongelinde do flaté do sabate blongo lawo kananya no doniya sugu wara ko tere mabuli yabulu latru akone mako ko mo tise ka latru don nyere mo ka kala ka bolita parce que latru dingelen kan ka be boli denke memo boli denke me kan ka minya latru dingelen kan ko de gla mo fo to jumena don la de la ka ngwele kana siga ko se watra wala ko kiba fe ko ka chien don ko ma fe ko ka chien do ay suma da darga do yoram na anya sigi latru kuna ay la sune dengelen be boka yiranela anya sura fana de dun kan do la sune ga kan nyafa nana ni na chugura bininge na bora ni mbo chugura bininge ni e chienda ni ngoma sine na bininge ni la sune bora ra bin nata ayo damene ne so ma darga anya ga kloro fana do ka klaka na sigo la sune keleka sura fana duna ko kanga tote nanzo
nimo ochi wala tru wallahi dunya wala tindabilo ngala tru dunya ko atmodo ko ika dongli ko na ko do fana mo siri ni sirifu saya mai osara maka kalandon be jino maga kalandon fiina folo ika don o mu masa salfu kone obe mana koroni baga malo belba de foka de yanani ale de teni saya siramu o chedo baga malo ba kabuli takisira la kote de me baga malo ba na tunye kaba kurun saba soro jidugukolo yoro kaba kurun saba mogo bi bojuru min bo fu ba ke ka bugu siri na bojuru nda ka je mogo siri haramu de balati wolo na isiri yere na isi baga malo balba na tunyi siri anyeni yere ma ibi kolongolo de nyonde titama sendegala odna siri guere o daji bemba dumya ke be kasela awo nyininga obashido o karama ko kedo salfu kono be mana koroni ayo nyininga obashido o karama ko kedo adon yere be baga bugulay me mo dendi shiri parce ni bi ti ato nyininga le mo la kana ta mo de nyininga ale saraka ba me kalande nunu o lu fana ko ndena ngalonde ko lu karama ko dedo fezenu ni yebni nyininga choche to la konye ka kuma ka kabisiga munga wallahi ake wale minga nyina mode fi menebe ka mfo ne adon ka sura masa asugo ngoni fo ba de tinene ni munju ntanda ndoni muzunga o kan danda fo la olude ne ya koji de kenyonfe bagabula warabade kalore bida shula nyona nyana makote samandara marigo be o masao abi wallahi abi se kodola margo ina mikle abi la turu ngona na abi boni la turu do nyaka korofo do fo la turu do ngai wulu ngli mamme mo mafi mawluka bonda jine bonda de abi bo dinga folo o de bolendo ale bo mo tisika fo kibi ikal la turu kalanga fona ere ikalamina parce que fengoro be mo min da fayana anebi min e mo mi takale buna duma do fe klonte bo segregation do andana se ko samaka ta nyefe o mariko nyonda de la ka bagije metri clean kalifani la ko sewa ningo fo gwari jie do ni mbare ka do ka dugo ne kisigi ika boni ka seche ni miri la jie ko la so manda fe wula fa la ba no e fesin mo ti beke o aw mi ngene ne ko ngumbo ke samengo ne fo embla donc ngene ka fe mi ni ka frambolo de la peut-être ndana to ni tukun parce que mena sigi ka bebe mbulo ndu e dem sene yana normalement ngene ka recherche ke ka kuto ni ka shido ne bolu twindi nala shi jani moni ya embe ka de sem se kan sigi fendo kuma même roba fo ko e bole yere beta awo kane ikuko doye sagage de la kadima sera bien ko be malo be nyoni malo dimo ibise wonya fanyo ngali kono na ne nyinga o nyafala wodma sarabi nyafala be sanangora ba marala abe kabe dafe kabe mure ba blende ne jatike o dinga amadu blende ne terike nyafala wodma domba o be nyafala ale salengo ibise ki yera fo de nyonda ka toy ha mafongo chetu de me je donikala te nyafala ha ini nyafala wojuma ma delika chinyona ki ya fo ko ne te nyafala wojuma tiseka ka wojuma o mo gotinda nyafala aga donya fana ma nyafiye de sanangoroba ka obe komanda mo mbara luklo bengano munye komanda yake sanangoroba luklo benano konse ufana be olube ka bosa me akara munye no lube komanda ndita ko flake nyafala wojuma nyana dipambe dictateur fanga no fosisa foka ta se yasam
ni nisɔngɔ kane a b'a f'i ɲɛna k'e t'a fɛ ko ka kumandan y'a ka dugu la a bɛ dugu nisɔngɔ kɔndɛ k'o d'i ma kabi b'ale ni dugumɔgɔw cɛ mais kumanda mɔgɔ wɛ faama de ma ye kana ale ka dugu kɔnɔ kana nisɔn kanni parce que don dɔ la i b'i dimi k'a fɔ k'i bɛ ko jɔ kɛ dɔ la k'o man ɲi cɛ ma ye k'a fɔ k'i b'i jama cɛ kunna ɲavolakaw tulo bɛ ne kanu ale y'o kɛ dɔnniya nɔ ɲafala fisini bamanan t'a bamanan ɲɔgɔn ta ɲale fɛ mais n'i ye min ta ɲale o kɛrɛfɛ o dugawu ni barika ya n'i ye min dɔn ɲafala wo juma tun bɛ yen mais ne y'a deli siɲɛ 4 de siɲɛ 4 na in kɔnɔna na de a ko ne ma ko bɔn i ka diɲɛlatigɛ la n'i ka mɔgɔ balo ta kɛra 100 i b'o balo taa sanumugu ni warimugu ɲini ka na dɛ ne nana ɲini Bamakɔ ya ka taa n'a ye n taara ne a ye baara in kɛ sagajigi girinni dɔ kɔnɔ k'a di ne ma ko Seguba Tarawele ne ko n ko n'i ye dumuni kɛ ni yanni k'i tɛgɛ ko a k'i b'i tɛgɛ jɔsi nin na ko kolokokɔrɔ fɛn in tɔgɔ ye ko kolokokɔrɔ a ko n'i tilara i b'i da jɔsi a la a bila i kun i tɛ se ka bunadamaden 100 balo i tɛ se ka dɛsɛ o kɔrɔ cogo si la n'i ka ɲɔ bi ban ɲɔ bi sɔrɔ ni wari min ye dɔ de bɛ n'o d'i ma i bɛ taa san n'o yɛrɛ banna n'a fɔra i ɲɛna sɔgɔmada fɛ k'a fɔ Seguba ɲɔ banna tata te bila tate taa kolokokɔrɔ ta i k'a bila kolo kɔnɔ ko kuma fɛ ni ɲɔ ma sɔrɔ sisan ne bɛ susu i bɛ kɛ ɲɔ ye a bila bɔrɔ kɔnɔ i k'i kɔ don i ka da tugu a da la walahi n'i nana o bɔrɔ kɔnɔ i bɛna kolokokɔrɔ dalen sɔrɔ bɔrɔ sanfɛ a falen ɲɔkisɛ la fisinu ni min kɛra anw y'an b'o de fɔ mais min ye ne de t'a fɛ k'o de fɔ ka caya o bɛɛ o ye o ni mun baro bɔra n ye n bɛ se k'olu fana f'i ye olu dɔ f'an k'o faamuya ne mun baro bɔra n ye parce que min kɛra ne ɲɛna ne tɛna se k'o ban fɔla kuma tɛ ka taa se ko n bɛ baro bɔl'o ɲɛ la parce que nin baro bɔra n ɲɛ nkalon bɛ se ka y'o la mais min kɛra n yɛrɛ ɲɛ ɲɛna n yɛrɛ mun sire mun ne yɛrɛ taara maa mun baro kɔnɔ dɔnniya nɔfɛ n b'o de baro b'i ye o de ye tiɲɛ parce que o ɲininkali ma kɛna san da san nagolo n bɛ se ka segin o kan Seguba mɔgɔw ko an ka farafin dɔnniya ko a bilama ko tiɲɛ t'a ko la e bɛ se ka mun fɔ o la e ye ŋɔni fɔ ye i bɛ mɔgɔ cɛla minnu bɛ nin koɲɛw kalama o ye tiɲɛ don ni mɔgɔw ko k'an ka farafinya dɔnniya ko tiɲɛ t'a la ko kunun ko tiɲɛ tun don ko bi ko tiɲɛ t'a la fisini tiɲɛ don dɛ muso sɛbɛden banna o de dɔgɔyara nana barikaden hali n'a ye bugurinjɛ cɛ k'a d'i ma haramu ta i mago bɛ dilan diɲɛ fɛn o fɛn ka di dabali ye tiɲɛ dɛ mais barika de bɛ dabali dafa muso sɛbɛ den de dɔgɔyara an bɛɛ ka kɛ den ye n'a ye baara dilan k'a d'i ma cogo o cogo a bɛ sutura dɔw la a tɛ sutura fisinu dɔnniya yɛrɛ fana kɛlen fɛn sugu dɔ dɔnniya tɛ ɲini bilen ne de ye dɔgɔkuru tigɛ ka n da ɲini ka wa bɔ ka n da ɲini ka taa tile kelen kɛ cɛkɔrɔba in ye o bonya de kama ka n da ɲini a natɔla na ka bɔ kuma dɔ sisan bubaga y'a kun ne taara ka taa a minɛ ka buba doni jigi n nalen so kɔnɔ a ye n wele k'a fɔ ko i bɛ nin kɛ ka nin kɛ tan fisinu barika b'o la dɛ mais o ni ba ne y'a mɛn ko nin ye bolo i t'a di yan walahi o dɔnniw tɛ kelen ye ale kɔni fɔla ka dɔnniya filɛ o sɔrɔ cogo de y'ala barika dɔ n'i y'a ye k'a fɔ anw bɛ kuma dɔnnikɛla ninnu kan an b'u bɔ dibi dɔ k'u bila yeelen la u bɛ kɛ diɲɛ dɔnfɛn ye sɔmɔ kulo bɛ ne kan ne ye mɔgɔ dogolen bɔ diɲɛlatigɛ dɔ k'u bila kɛnɛ kan bi o don kama ni k'u ma k'a fɔ k'u bɛ bɔ nɛgɛso sanfɛ ko ka don mobili kɔnɔ b'a ko tiɲɛ tɛ mais dɔnniya min y'u la fo mɔgɔ de ka sɔrɔ fɛn min y'i la k'a exploiter a ka se ka dɔn an b'a fɔ o ma ko dɛmɛ ka mɔgɔ dɛmɛ a ka ko la a ka se ka dɔn an fana de b'u dɛmɛ k'u labɔ de sinon olu bɛ wo yɔrɔ ye parce que olu y'a sɔrɔ cogo min na u ta kɛ o tacogo kelen la ka taa n'a ye u tɛ yira mɔgɔ la u tɛ tɔ mɔgɔ k'u dɔn u b'u dogo n'u ta ye bon dɔw yɛrɛ fana bɛ yen n'olu nana dɔrɔn n'olu ye tiɲɛ yɛrɛ ba bila cogo dɔ dɔrɔn k'a daminɛ seju la ka na bila sigi misala n'u y'o dɔn dɔrɔn u b'u sigi k'u kɛra soma ye
annabi tiɲɛ yiri do mbi tiɲɛ da ani bɛ se ka tiɲɛ kan fɔ olu fana différence b'o la o bɛɛ y'a dama kalanw ye o ka tiɲɛ da o y'a dama kalan ye ka tiɲɛ yiri kala o y'a dama kalan ye ka tiɲɛ den mana nin fɔ a kan ka bɛn ni ma o fana y'a dama jati bɔ ye san kelen tɛ se k'o dɔn san fila t'o dɔn san saba t'o dɔn san naani t'o dɔn nɔnɔ ne yɛrɛ min filɛ ne ye laturu kalan ne bolo don laturu lɔ ani ka tiɲɛba diɲɛsɛli a bɛ san 10 bɔ n bɛ ka ɲɛɲini diɲɛ fɛ kana sigi karamɔgɔ kɔrɔ ka ale ka hamina de ma kɔnɔ a ka n bilasira ka dugawu kɛ n ye diɲɛlatigɛ rɔ ka dugawu kɛ n ye fa bɛ kisi ka d'a kan n ye ale ladonni min kɛ diɲɛlatigɛ rɔ n kɛra ale fɛ ka se degré min na a ye dugawu min kɛ n ye n yɛrɛ b'o dɔn ne tɛ se ka laturu den bila dugukolo ma ne k'a fɔ ko ala ni karamɔgɔ barika ala bɛ sɔn ka don o la dɛ ala bɛ sɔn ka don o la hali ni danga bɛ e yɛrɛ min nana ne fɛ ni danga b'i kɔ ni ne ye min y'a fɔ k'a kɛ ni karamɔgɔw tɔgɔ ye pour que ala taala ka ne sutura a bɛ taa i mago bɛ ɲa ne kumakan in na a diya kɔfɛ a ka tiɲɛ sa i yɛrɛ bolo mais i ma ne ta yɔrɔ la ala tɛ sɔn o de ma ala bɛ barikatigi sutura ka da nin bɛɛ kan i ma fɛn o fɛn sɔrɔ majigi la a tɛ se ka barika t'a rɔ i bolo. Siwa an ka waati bɛ ka tɛngu an ɲɛ b'a la k'a fɔ donso mɔni a bɛ ka diya mɔɔw ye maa caman yɛrɛ bɛ donso fini san ka don kana ka marifa minnu bolo anw kɔni fɔ fana b'a ka maa caman majamu k'olu kɛ donso ye ka sigida la mɔɔw ɲɛ b'olu la olu tɛ donso ye a fɔ n'a a taara nin tacogo la danaya min bɛ donsow kan aw yɛrɛ kɔni fɔ o tɛ kɛ sababu ye k'o danaya tiɲɛ ka sɔrɔ a b'a ka bɛɛ lajɛlen majamu k'o kɛ donso ye. Fezenu o kuma dana tɛ se ka bɔ donso kan dana min bɛ donso kan anw m'o da donso kan an sisan kɔni fɔlɔ an b'an ta karɔ de diɲɛlatigɛ de ye ten i bɛ dɔ kɛ dɔ bɛ f'i kɔ i fɔra dɔ kɔ dɔ bɛ f'i kɔ peut-être anw b'a tiɲɛ anw sisan anw b'a tiɲɛ quoi maa fɔra mun kɔ olu kɔni man kɔni fɔ tiɲɛ maa mun caman jɔrɔ mɔgɔ ninnu an bɛ se k'a tiɲɛ mais peut-être mun bɛna fɔ n kɔ ala barika la olu bɛ se k'a dilan ka ɲɛ dunuɲɛ fɛn o fɛn n'a mɛnna tiɲɛ bɛ bange nkalon mana mɛn cogo o cogo tiɲɛ bɛ bange tiɲɛ tile n'a bɔra bolo tɛ se ka biri a la ni bolo bɛ se ka biri a la sanfin tun bɛ su ko o mun ye ka donso fini sawa ye k'a kalan ka don donsoya la anw bɛ k'olu majamu i b'a sɔrɔ fana o fana ta dama ngɔni fɔla n'u fana de b'u bolo olu fana bɛ dɔ de f'u kan o ngɔni fɔla mun fana olu tɛ se k'u bolo si mɔgɔ la ko n ye kalan kɛ karisa fɛ ne ye nɛgɛ siɲɛ karisa kɔ i tɛ se k'o fɔ ne yɛrɛ ngɔni ko ɲɛɲini karisa fɛ i tɛ se k'o fɔ o ngɔni fɔlaw fana tɛ dan kunna donso fini sanna ninnu fana tɛ dan kunna nin ko in ye kojugu ye n k'e de donna a tɔn na mais n'i y'a mɛn ko nin ko in ye kojugu ye i donna a tɔn na dɛ mais n'i ma don a tɔn na i t'a kojuguma yɔrɔ n'a kojugu ka beleya dɔn donc anw tɛ se ka tagan bɔ donso kan an m'a da o ala de y'a da o kan wa an tɛ se donc ngɔnifɔla mun fana ye k'a kɛ k'a ko fɔ k'a ba f'u ye olu fana b'u yɛrɛ kan o e k'u lajɛ bani n'a fɔra ko cɛ kɛnɛ o tɛ sɔn ka se ou bien i bɛ taa sɔrɔ u tolen bɛ baara kɛrɛfɛ mais ngɔnifɔ yɛrɛ ma se dɔrɔn olu bɛ na n'u ka ngɔni cogo min na u bɛ taa n'a ye ten u tɛ dɔrɔmɛ 5 sɔrɔ cɛbɛnkɛnɛba yɛrɛ kan e tɛ ngɔnifɔla ye o an tɛ se ka na kɛnɛ d'e ma o e k'an ka kɛnɛ cɛ an yɛrɛw ɲɛna an tɛ sɔn o ma mais olu jateminɛ. Seguwa dulogibelentigi fana cayalen don ngɔnifɔyɔrɔ la o sɔrɔla mun fɛ. Bilegibile ayiwa an ye babu kelen pe min kan a bɛɛ de y'o kuma ye somɔgɔw ka taamasire de ye bilegibilema in mais ni bolila ka taa fɛ k'a sɔrɔ ko karisa ye soma e taara ka taa fɛ yen karisa ne b'a fɛ i kan kala somaya la n bɛ n'i kala somaya la i bolila i taara fɔ mɔgɔw ɲɛna ko karisa ka kalanden ye ne bɛ ne kalala ne ɲi kalala kelen tɛ bileki min n'o b'o dɔn i yɛrɛ o i taara tayiru fɛ i taara ka taa bilegibileman tigɛ k'a kala i la k'a don o ni ye soma ye kelen tɛ ɲana bilegibileman min b'u kana ye n'u y'a dɔn ka taa kɔnsiyɔrɔ la diɲɛ don o don o su bɛ na kɔmɔ kɔnsiyɔrɔ la o su bɛ na u b'a don yan ɲɔnɔ o tɛ sɔn k'a don kɔmɔko kɛyɔrɔ la o fesenu
Chente kuro e munyi bado akula digelo chente kuro kula digelo bulu nyanda kutigera chente sega bo kuro bulu o yakala chien ka wa chien boro oni chien fana bisa oche ewa segwa krofo laba anga jamukan kunje ni wati corona idazugo me mali suma ni adozofu ke kangoni fola karamo ufu ku wala nyumando ukana jiga ona me alibi ilajili kamme fe katangoni fola karamo mo ukana sege kana nyine ngali nunu ngono ukanga ngali nunu nye ka kika da wale ya munga oyu oludeka alibi ukana nyine ukana sege fana muna awon kalali ngoni ngola awon gorofoli ngoni ngokono awon degeli dozo mena chogola ani ngoni fo chogola ani pmo ke chogola ani angenka bara mi ngoni fo kono ngoni fo ra sharia mi ukana sege awon kalali la ola nu segera ola ngoni fo ku abina ke fenni ke bolenye kana ke fenja silenye no kera kote ye ula sedo akira begita meneka ble ku barka nyini ndaro ngamme alibi oluku jija imane ka kuma me ani mafo yana klende mo nyumu fe odela ala sago we ngapma fulana mu yesuma beti ka suma dimso ngala suma yala ukana sego korofoli la ukana sero dogo yalila pasu tizeka don yeramo karsebe kana minga kana kaya mo ongalonda shudo la mimo fable flani mimo fable nyaka nyina mayaka atume keneka na wuli la droga ka como club wonu ni mana kanfowe atumi wuli te ko he foka ta shugo ka duye ni mo kame ko kwai ha mi ko fela ki nyefela wallahi dugu tumeje ngoni tume fo afo chukoro doso atumi ka chukoro saya odo kera mi kuma ngoro ya o ngala jili kai ka funyina fo mo ko de kai mo oro hagato ben ga sala la daje kungulo
jefa ke mentale
Yenge lefu ni mandoni sebe ko manjatu nama awulo furama nebe la fula mo tumba fanyana ko fula kale so tumanja yeso ocha ya sebe kala de bani Demisano na jigire musoila na mama na jigire demisano na jigire demulo musoila te una na musofi furuka dina mulo ka mulo ibara abuke Kusa tu na wanda ko jengere ngasa jengere mo ko ni na ngona ko mara muta ko robiri jengere ngasa jengere tani kamana moro che ta dudo ko no to ta dudo ko no ya kale mbe dudo ko no ko bi mo ko mo kan na balo ko sa jengere ngasa jengere tani ngamela jinga flaga na bila Yusuf Jago ma dia la di dura sene no sene ma dia la mani bolo la dia ko na si dia la ni ka se mori ke mo ni ka se suma ke mo ni ba ni na na ma wo tre ni suro maro jengel mo mandoro ko de mo de andoro Kamini musoko kuche ni musote nyero teni mama ulo kofe Kamini musoko fana ko ategela la tefana mo nyuma mura te ulo na medio no komi bi kamene bro ga ni ka fanya ni mana denja ma wono ni de no ma ke penye asara ka mura ya bai